Fala ye kunungo diɲɛ wulila ni kibaruya ye kibaruya min ni ko kɔlɔsibaw ko jateminɛbaw maa minnu bɛ n'olu bɛ diɲɛ seleke naani ko kɛcogo dɔn bɛɛ lajɛlen y'i ka jateminɛ kɛ waleya in kan o ye mun ye min ye lamɛnnikɛ jamana ye k'ale wulila ka taa Venezuela jamanakuntigi minɛ n'o ye Nicolas Maduro ye taa n'a y'u fɛ yen ani a furumuso ko mana kɛ maaw bɛ ɲininkali min kɛ fɔlɔ o ye mun nana ni nin ko in ye mun donna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ mun y'a to ni nin waleya in ni ale kɛra maa caman bɛ o min ɲininkali kɛ kosɛbɛ o b'a to wulada in na an ka se ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ maaw ye ka hakilinajigi dɔɔni kɛ ka kɛ ni ko n'a kɛcogo ye ani an yɛrɛ kun delila ka kuma minnu fɔ yan kɔrɔlen ka ji d'a dɔw sɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye lamɛnnikɛnw fɛ ye fanga tacogo fanga labɛncogo fanga maracogo ani fanga ɲinicogo olu fɛ yen dantigɛliw de bɛ kɛ ŋaniya yiraw bɛ kɛ i bɛna na baara kɛ cogo di fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don sen kan i bolo bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko min ye sɛptamuru kalo tile 11 san 2001 san lamɛnnikɛnw bɔ kɛra u furu fɛ min ye bamancɔlen jɔwalekɛbaw ye u ye yɔrɔ caman dasi u fɛ yen o wale in kɔfɛ amerikɛnw olu ye fasiri kɛ fasiri min bɛ yen n'o ye ka kuntilennaw yira amerikɛnw yɛrɛ bɛ se ka t'u ka lamɛnnikɛya la cogo min n'o ye diɲɛ kɔnɔ dangelen ye k'o waleyaw k'olu sigi sen kan ko in tɛmɛnen u ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min ye kimɛli kɛ n'o bɛ tali kɛ san 2002 sɛbɛn na k'a yira sa ko fo min ye ameriki jamana ye n'a b'a fɛ diɲɛ kɔni ka to a donda fɛ n'a b'a fɛ diɲɛ ka kɛ a sago ye amerikɛnw f'u ka min ye jatigɛ sigi yɔrɔ caman na yaasa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bɛnkan mun sigira ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna kɛlɛba filanan ma ni o ye bɛnkanw bɔ o bɛnkanw olu ka se ka to sen na amerikɛnw ka taa olu kanu na o la sa kɛlɛba filanan tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛn dɔ kun dilanna n'o y'a to min ye nansara jamanaw n'o ye Union européenne ye fɛɛrɛ sigira sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ o bɛ se cogo min na ka yakubaya ka wuli ka jɔ kɛ o waati y'a sɔrɔ farafinna jamanaw olu ma yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ nansaralakaw irisilakaw min ye amerikɛnw ye ka taa se sinuwaw ma diɲɛ kɛlɛ filanan olu minnu y'o janjo kɛ bɛnkanw sigira sen kan min ye lamɛnnikɛ jamana ko ni maa maa bɛ sanni kɛ diɲɛ kɔnɔ nafasɔrɔ sira fɛn fɛn mana k'i bolo min ye dugujukɔrɔ nafa fɛn fɛn mana k'i bolo k'a kɛra sanu ye o a kɛra zira ye o a kɛra marijana ye o a kɛra lulu ye o a kɛra petrɔli ye o n'i b'a baara o baara kɛ sa f'i k'a ta min ye amerikɛnw ka dabada ma wa min ye sanni feerew ye o kɛra ko k'o sɛmɛ min ye amerikɛnw ka wari la n'o ye dolari ye jamana o jamana n'i bɛ sanni kɛ diɲɛ seleke naani bankun kan a ɲinini fɛ kuma tɛ nansaralakaw hali n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ tɔgɔla wari b'i bolo i na sanni feere kɛ diɲɛ seleke naani sugu la ka sɛmɛ min ye amerikɛnw ka dolari la o kɔrɔ sugu jara o sugu ma ja o min ye amerikɛnw ye olu bɛ tɔnɔ sɔrɔ sanni feere la bɛnkɛrɛw ka k'o sɛbɛn fa siri min ye o waleya min bɛ sen na ni diɲɛ bɛ sɔnna o ma o y'a to sa min ye gɛrɛ filanan kɔfɛla la amerikɛnw olu ye nafa caman sɔrɔ bɛnkanw o dajar'u la kosɛbɛ o de la u ye sɛbɛn min fa siri san 2002 san min ye atentaw tɛmɛnen kɔfɛ u ko ko fo hakili ka to o ko in na o kana bɔ a nɔ na bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye Aliman jamana ye ale yɛrɛ ka sanu mun bɛ yen n'o b'a bolo mara la o bɛ amerikɛnw de fɛ yen sabula min ye ko taa cogo ye o nana ye k'a fɔ ko yaasa ameriki ka to a jɔyɔrɔ la maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ baara kɛ ni musakaw ye u caman dara amerikɛnw na nka nin waati in na fiɲɛ min wulilen don n'o ye BRICS ye fiɲɛ min wulilen don n'o ye maaw bɛ k'u ka hakɛw ɲini amerikɛnw fɛ Donald Trump ye sɛbɛn min sɔrɔ a ko ni ale ma wuli k'i jɔ n'a ma jatigɛ ale ni siran sigi sen kan yɔrɔw la amerikɛnw laban bololankolon bɛ bɔ ko in na
hali n'o y'a sɔrɔ deuxième guerre mondiale ye nafa camanba min d'u ma ni o bɛɛ tɛna na to u kanu na a kɔni bɛɛ lajɛlen u tɛgɛlankolon kana bɔ a la. O la Donald Trump ale y'o de ta a bɛ ka baara kɛ ni o ye. Kuntilenna fɔlɔ o bɛ tali kɛ o la ka kɛ ni o sɛbɛn in ye min b'a to bi min ye Américains ye u diyagoyalen don ka diɲɛ siran ka diɲɛ mankan wuli ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa olu ka sɔrɔw u ka nafaw u ka bɛnkanw olu ka to u cogo la. Nka kabi diɲɛ bisimila ye min ye san 1880 sanw ye Américains olu kɔni kun ka jamana a bɛ wuli ka jɔ la min ye Napoléon Bonaparte u ye Louisiane n'o ye marimafɛn ye u y'o san o fɛ. O y'a sɔrɔ min ye u ni Royaume-Uni n'o ye Anglais ye olu bɔra kɛlɛ la. Américains yaasa ka se k'u ka jamana k'ale kisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alaska n'o tun bɛ Irisiw bolo min ye u ka jamana ale fan dɔ in fɛ Espagnolkaw tun bɛ yen nka olu ka masabulon o kun ci waati kɛra. Américains nana siran sabula min ye nanzaralakaw ye n'o ye Union Européenne ye olu fanga kun ka bon nka o la sa min ye san 1823 san u ka jamanakuntigi duurunan n'o ye James More sigilen ale nana ye k'a fɔ ni Américains ma fɛɛrɛ tigɛ n'u ma ko sigi sen kan diɲɛ bɛna u dun k'u tunu. O la sa ale kɔni min ye kwajida ye a bɛ fɔ ma ko Océan Atlantique ale terɛnba ci ye ka danfara don Amérique ale ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu bɛ u lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira k'a ɲini bɛɛ fɛ sa ko maa kana o dan sago. U y'a ɲini Européens fɛ olu ka to diɲɛ fan dɔ in fɛ min ye diɲɛ kura ye Amérique jamana ale ni wasa don o la. Wa u y'a yir'u la fana k'a fɔ bɛnkan min filɛ n'o ye terɛn cilen ye Atlantique dagolo la n'o ye kwaji ye ko maa si i kana o sago n'i y'o sago n'i ye min ye i yɛrɛ y'o ɲini. Min ye More ka hakilina ye n'o ye Amérique jamanakuntigi duurunan ye ale ka o waleya in o yɛlɛmana san ni san ma yɛlɛma la ka na hakilina wɛrɛw don la ka na kɛ fangajala ye bɛɛ lajɛlen da la. San 1800 ale ni kɔ sanw min ye Amérique jamana ye ale y'a yira diɲɛ bɛɛ la sa k'a fɔ ko min ye Amérique latini jamanaw ye o b'ale sago n'a dungo la koyi i n'a fɔ Irisi ni a sigiɲɔgɔnw bɛ cogo min i n'a fɔ Chine fana ni a lamini jamanaw bɛ cogo min. Amérique min ye Amérique latini jamanaw ye i kɛra Cuba ye o i kɛra Venezuela ye o i kɛra Panama ye o i kɛra Nicaragua ye o olu de b'u sago n'u dunga kɛ ye i n'a fɔ cogo min ka di u ye. L'Américain jamana a y'o fɔ bɛɛ ye koyi ko maa kana ala bila i kunna siɲɛ kelen k'i bɛna kana waleya kɛ ye min tɛ taa olu sago la wa n'i y'a kɛ i b'a ta i ningini kan. O la sa min ye Amérique jamana ye san 1848 san u y'a yira sa ko Mexique jamana ko k'o tila o tilancɛ u y'o salo k'o fara u yɛrɛ boloda la min ye san 1903 san min ye Américains ye u sen yera Panama jamana sigili la sen kan min ye Canal de Panama ye k'o don u sago la yaasa u ka jago bɛ se ka yiriwa cogo min. San 1961 san min ye Américains ye u kun y'a lajɛ ka kiba k'ale fa tewu o waati kelen na o y'a sɔrɔ Amérique latine kɔnɔna na ni fanga min m'u ja u b'o wuli ni jamanakuntigi m'u ja u b'o wuli ka bɔ yen. U y'o kɛ Chilikaw fɛ yen min ye Chili jamanakuntigi Salvador Allende u ye ale daci k'ale bɔ fanga la san 1973 san min ye Septembre kalo tile 11 san 1973 u ye o jamanakuntigi bɔ yen ka jamanakuntigi kura wɛrɛ sigi o nɔ na min ye Augusto Pinochet ale kɔni ye Allende o sama ka bɔ yen fo ka taa se o fatulu ma o ma jamana sɔrɔ tuguni wa bin taara kɛ o ka palais de kan ka yɔrɔ in dafiri. Nicaraguakaw fɛ yen min ye Décembre kalo ale tile 20 san 1989 o san in kɔnɔna sa min ye Américains ye u nana kɛ ka Panama ale fa kosɛbɛ min ye Manuel Noriega ye na ale kun ye jamanakuntigi ye u y'o salo i n'a fɔ Maduro kɛra cogo min ka na n'o y'u fɛ yen ko sabula k'o tun bɛ drogue feere la. O b'a yira bɛɛ la sa k'a fɔ min kɛra Venezuela o don ko a man ka bali maa la. Amérique jamana ale tun y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na maa kana ɲɛbɔ Venezuela ka pétrole fɛ maa kana ɲɛbɔ a ka nafolo fɛ maa kana taa bɛnkan ni ko kɛ u senfɛ ye. U y'a ye sa k'a fɔ min ye Nicolas Maduro ye ale tulokun u yɛrɛ ka fɔ la ko o gɛlɛyara koyi min ye Nicolas Maduro ye olu ɲɛna n'o ye Amérique jamana maaw ye drogue feerela don
min ye ko minnu bɛ n'olu ti bɛn mara taabolo a t'olu kɛ ka ɲɛ kalataw ma kɛ cogo la wa olu yɛrɛ bolo bingalikɛla don wa fana Ameriki jamana kuma o kuma a bɔ o bɔ ani olu bɛ kari ɲɔgɔn na o dun bɛɛ la min y'a ka pétrole ye diɲɛ ɲɛ jɔlen don o la o min nafa ka bon kosɛbɛ Irisi ni Sini olu y'u bolo mɔnɔbɔ o nɔfɛ ka bɛnkanw sigi sen kan min ye Donald Trump ye kangarida wuli ka kɔfisa wuli ka bɔ ntɔnga ye a ye Nicolas Maduro a y'a lasɔmi ka waleya caman fɔ a ye Falaye Amerikanw fɛ yen ko ni bingali bɛna kɛ ni wulikajɔ bɛna kɛ ni kobaw bɛna kɛ kɔlɔsilikɛlaw ko jateminɛkɛlaw k'olu b'a ye k'a fɔ min ye Maison Blanche a don sufɛ ko pizza bɛ dun yen dɛ ko n'i ye pizza mobile kɔni kɛlen ka Maison Blanche lamini Amerikanw bɛ wulikajɔ dɔ la wa u bɛna kɛlɛ dɔ kɛ o su maa minnu bɛ kolakɔlɔsi fana kɛ olu ko min ye Ameriki jamana kɔnɔna Falaye kɛlɛbolotigi minnu bɛ yen olu ka ɲɔgɔnye mana 7 sɔrɔ kalo min kɔnɔna na o kalo kɔsa kalo i k'i labɛn n'a ye k'a fɔ k'u bɛ ko dɔ la hali n'u ma fɛn fɔ maa ye ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlen u wulila ka taa min ye Maduro minɛ han wa ko maa a kana kɛ maa ye na ko balina ko don dɛ fɛɛrɛ mun sigira kabini diɲɛ kɛlɛ filanan kɔfɛ n'o y'olu yamaruya ka Ameriki Latini don u sago la k'u b'o baara de la koyi min ye u ka jamanakuntigi duurunan ye n'o ye James Moro ye o miirina n'o hakilina o ko Trump ye baara kɛ n'o de ye Falaye ko diɲɛ kɔnɔ ko maa kana i sanga États-Unis na nin waati in na dɛ ko min ye États-Unis ye ale kelen de ye jamana ye diɲɛ kɔnɔ bi a bɛ wuli k'i sago kɛ k'i dungo kɛ ka taa kɛlɛ kɛ yɔrɔw la jamana minnu m'o faamu u k'a dɔn k'a fɔ min ye Venezuela jamanakuntigi minɛli la Falaye u ye mun kɛ min ye Ameriki Latini jamanaw la u ye Port Charles o fila belebele fila a kelen kɔnɔna na min ye maa 600 ye o ba maa 3,000 o b'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa 1,500 min ye hélicoptère de combat o 24 b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye bombardier chargeur F-16 ye o min 217 b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko kabini maaw y'o ye u y'a dɔn ko min ye Maduro ye k'a ka fanga banna han Amerikɛnw Falaye k'u tɛ wuli u kunfɛ olu fɛ yen i ti se cogo si la ka Port Charles 2 ta min ye maa 1,500 k'o cɛ ka mobiliw ni hélico ni musakaw bɔ ka taa ko kɛlɛ ma bɔ k'o ti kɛ ko n'i y'o kɛ dɔrɔn u b'i gɛn ka bɔ fanga la ko kabini nin kɛra bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko Maduro kɔni a ka ko banna ko in kɛlen Trump ye kuma minnu fɔ kosɛbɛ Falaye o ye ko k'a yira diɲɛmaa la bi olu Ameriki u ye nin kɛ wa min ye ko in ye u bɛna na u sago n'u dungo kɛ Venezuela fo jamanakuntigi ka sigi min bɛ k'u sago ye wa u ka pétrole bɔ jamana États-Unis pétrole bɔ jamanaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw u bɛna n'a kɛ yaasa u sen ka don Venezuela ko la ɲɔgɔnlɔnbɔla dɔ tɛna sigi sa wa Falaye jamana minɛ ko kalata bɛ kɛ kɔni anw kɔni opposant kɔni tɛ sigi o ne ye nin fɔ yan n ko aw ka démocratie ko ninnu ayi ni maaw ka di de don Falaye ni maaw ka di n'a ye ja kalata kɛ don o don i bɛ gagner ni maaw bɛɛ kalata kɛ don o don i bɛ sigi maa caman y'a ɲininka ko nin ko kɔlɔlɔ bɛ kɛ mun ye Falaye kɛ ni AES jamanaw ye États-Unis ale kɔladen tɛ AES jamanaw ye Falaye an fanfɛ jamanaw ale kɔladen tɛ olu ye mara nacogo fɛ u ka wulikajɔ n'u ka kow kɛcogo la Trump yɛrɛ ka kuma fɔlɔ b'a yira k'a fɔ u ɲɛjɔyɔrɔ tɛ anw ye anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na an k'an jija o la an ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ an bɛ baara min an ka dɔ fara an ka seko n'an ka dɔnko kan an k'an ka jateminɛw kɛ États-Unis bɛ pétrole mun nɔfɛ Falaye o hakɛ tɛ AES jamanaw kɔnɔ États-Unis bɛ nafa mun nɔfɛ kosɛbɛ o tɛ yen nka a bɛ baara de kɛ yaasa min ye anw ka farafinna jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ nanzarakan fɔ olu bɛ minnu ka gun kɔnɔna na u b'o sigi sen kan cogo min nka Falaye min ye jateminɛlikɛlaw ye u ko AES jamanaw yɛrɛ bɛ ka taa sira min fɛ bi o ka di États-Unis sabula mun na AES jamanaw ye dayɛlɛ u ko diɲɛmaa o diɲɛmaa n'i bɛ tilennenya ni laadiriya nɔfɛ i kana i ka baara kɛ o ka di olu ye sabula olu tɛ fɛ Faransi k'u b'o lasɔn tuguni kuma tɛ Trump tile in na nka ko nin ko bɛɛ bɛna jɔ kuma jumɛn Amerikɛnw fɛ Falaye kalata mana kɛ san 4 o de bɛ d'i ma nka n'i ye san 2 kɛ furancɛla kalata bɛ kɛ tuguni k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fanga min b'i bolo ni n'a bɛɛ kan ka to i bolo ko baden sigilen don k'o kɔnɔ bi ko sabula min ye Trump ka nin ka ko in ye a ma bɛn maaw ma diɲɛ kɔnɔna na Falaye
jamana ka dɔgɔ mun bɔra k'a fɔ ko an dɛ n'a bɔra irisi ani sini ninnu na minnu yɛrɛ ko ko démocratie ni fɛnw olu caman ma bɔ donc an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na maa minnu y'u hakilina di nin ko in kan an k'o dɔw fana di maaw ma